Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ye Ala ye balija ye dafɛnw bɛɛ la fɔlɔ b'an hene sankolo ni dugukolo Yesu Krista dara e de fɛ. Ye Ala ye balija ye dafɛnw bɛɛ la fɔlɔ b'an hene sankolo ni dugukolo Yesu Krista dara e de fɛ. Sangolo kuna fɛnw Yesu Krista ye olu da dugukolo kan fɛnw Yesu Krista dara e de fɛ. Sangolo kuna fɛnw Yesu Krista ye olu da dugukolo kan fɛnw Yesu Krista dara e de fɛ. Fɛn ye taw ni fɛn ye balomasayaw ni matigiyaw bɛɛ kundigiya b'aw bɛɛ ni fangaw dara e de fɛ. Fɛn ye taw ni fɛn ye balomasayaw ni matigiyaw bɛɛ kundigiyaw bɛɛ ni fangaw dara e de fɛ. Kumerew bena ɲɔngiri Yesu Krista ye de ɲɛ nɛngu bena jɔla Yesu Krista k'i masiya ye. Kumerew bena ɲɔngiri Yesu Krista ye de ɲɛ nɛngu bena jɔla Yesu Krista k'i masiya ye. Alpha ni Omega Yesu Krista ye o de ye daminɛ ni laban Yesu Krista ye o de ye. Alpha ni Omega Ala de ɲɛ ye o de ye daminɛ ni laban Yesu Krista o ye de ye. Yesu Krista, ne be bato.